nsɔgɔma directeur man sɔgɔma i bɛ se ka i yɛrɛ fɔ an ye dɔɔni ani ka dɔ fɔ an ye i ka baarakɛyɔrɔ kan. ne ye colonel Adama Tunkara ye baarakɛyɔrɔ min ɲɛsinnen bɛ kiribifɛnw kɛlɛli kama ne de ye ɲɛmaa ye. an ka baara ye fura minnu ni fɛn minnu bɛ feere jamana kɔnɔ n'a bɛ hakili caw bila mɔgɔw la an ka baarakɛyɔrɔ sigilen bɛ o de kɛlɛli kama ani ka tila ka jamana kɔnɔdenw kunnafoni fana a fɛn ninnu bɛ kɔlɔlɔ min lase mɔgɔw ma k'u ladɔnniya o la walasa u bɛ se ka bilasira cogoya min na ani k'u yɛrɛ kisi a tɔɔrɔ ma. D'accord. I ka kuma kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ ko k'aw ka baara fanba ye ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye a kɔlɔlɔw ni ka mɔgɔw bilasira. I bɛ se ka dɔ fɔ an ye ɲinan san kɔnɔ aw ka baara aw ye mun kɛ aw ka yɔrɔ la yan. an ka baarayɔrɔ nin bɛ fɛn fila de kɛ. an bɛ minnu bɛ don ni nin fɛn ninnu ye k'u feere an b'olu kɛlɛ minnu b'a min an b'olu fana kɛlɛ ani baarakɛyɔrɔ tɔ minnu bɛ yen i b'a fɔ douane polisi ani gendarmerie an n'olu fana bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya walasa kɛlɛ ni an bɛ se ka fɛɛrɛw sira la cogoya min na ka se ka an fangaw fara ɲɔgɔn kan a baara la anw ka baarakɛyɔrɔ ɲɛsinnen bɛ fana o labɛnw sabatili kan. an bɛ ɲinan ani san tɔw la e bɛ se ka jateminɛ jumɛn kɛ est ce que dɔ farala donta kan de wa dɔ farala minbaga kan de wa ou bien dɔ bɔra la de wa jateminɛ jumɛn na aw y'o kɛ. an ka jateminɛ la bi an y'a ye k'a fɔ kɔni fɛn ma bɔ min t'a la an bɛ se k'o fɔ nka dɔ farala kan ani dɔ bɔra la an y'o kuma de fɔ a bɛ san 4 bɔ bi fɛɛrɛ ka kɛ sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ sariyaw sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ a ɲɛ kan i b'a fɔ tubabukan na u b'a fɔ min ma sondage ani étude olu ka kɛ a ka dɔn mɔgɔ hakɛ min bɛ nin fɛn ninnu min o hakɛ ka dɔn o la fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ olu bɛ se ka walanwalan nka an filɛ yɔrɔ min na bi an mana fɛn fɛn fɔ o ye an yɛrɛ hakilinata ye ka da kan sɛbɛn jɔnjɔn t'an bolo min b'a yira n na k'a fɔ n'i ye mɔgɔw ta 100 o 100 walima n'i ye nin si hakɛ ta sara 100 o 100 mɔgɔ joli b'a min an tɛ se k'o fɔ bi an kɔni b'a dɔn k'a fɔ kunnafoni minnu bɛ d'an ma an y'a ye k'a fɔ fɛn ma bɔ minni na wa min jɔyɔrɔ b'an na bi o ye denmisɛnnin minnu b'a min an y'a ye k'a fɔ denmisɛnninw donna la ka taa san 12 la ka taa o sanfɛ olu bɛɛ donna minni na bi. sisan aw ka jateminɛw la jumɛn ni jumɛn de bɛ min kosɛbɛ ka tɛmɛ jumɛn kan. an ka jateminɛ na u b'a fɔ min ma ko juin n'o ye bin ye o de bɛ min kosɛbɛ n'o bɔra yen furakisɛw bɛ na fara o kan munna an y'a ye k'a fɔ a sɔngɔ diyali yɔrɔ de y'a to a sɔrɔli ka nɔgɔ mɔgɔ ma n'i ye juin lajɛ bi u b'o feere 20 n'i ye tramadol comprimé lajɛ bi o tɛ tɛmɛ dɔrɔmɛ 10 kan a sɔngɔ diyali o de bɛ k'a to mɔgɔ caman bɛ ka don a la bi an bɛ fɛn drogue minnu dɔn kiribikiribi fɛn minnu dɔn n'olu kolo ka gɛlɛn kosɛbɛ n'o ye cocaïne ni héroïne ye an y'a ye k'a fɔ bi o minbaga man ca munna ale olu garamu bɛ taa 6000 sanfɛ o se tɛ bɛɛ ye nka n ye fɛn minnu fɔ sisan n'i y'a lajɛ ni dɔrɔmɛ 20 b'i bolo i bɛ juin min t'a sɔrɔ ni dɔrɔmɛ 10 b'i bolo i bɛ tramadol comprimé 1 san t'a sɔrɔ o de kelen bɛ ka o fɛn ninnu jɛnsɛn jamana kɔnɔ bi. d'accord i y'o fila min fɔ sisan juin ani tramadol olu ka conséquence ye mun ye adamadenya yɛrɛ kan ni société kan en général. n b'a daminɛ tramadol la n'i ye tramadol yɛrɛ jateminɛ fura de don min bɛ dimi furakɛ nka kɔsa in na an nana jateminɛ k'a fɔ tramadol wɛrɛ bɛ dilan min bɛ sɔrɔ pharmacie kɔnɔ min fanga ka bon ni pharmacie kɔnɔ taw ye an y'a ye k'a fɔ bi diɲɛ ɲɛfɛ dɔw donnen don o fura ninnu dilanni na k'u di mɔgɔw ma walasa u bɛ se k'u yɛrɛ hakiliw yɛlɛma cogoya min na donc n'i y'o jateminɛ tramadol ye fura de ye ale
man ka jate drogue fɛ nka a bɛ dilan sira minnu fɛ ani a bɛ ta hakilina minnu na bi o y'ale kɛ kiribikiribi fɛn ye. donc ale tali yɛrɛ o bɛ se ka kɛ degun jumɛn ye adamaden kan. an y'a ye k'a fɔ nin fɛn ninnu na mɔgɔw dan minnu fɔra a la n'i y'a ye tramadol yɛrɛ la sisan dɔgɔtɔrɔ de kan ka sɛbɛn i kun i kan ka hakɛ min ta tile kɔnɔ ale de b'o fɔ nka mɔgɔw nana kɛ an sɛgɛnnen don n b'a ta walima nisɔnman ni n b'a ta u b'a ta ka a kan ka dan min se dan min na u b'o dan tɛmɛ n'o kɛra a bɛ dɔw bɔ k'u bin i b'a fɔ ko kirikirimasiyɛn b'u la wa dɔw yɛrɛ bɛ yen a laban bɛ dusukundimi bila u la a laban a bɛ na ni biyɛndimi ye y'a ye o n'a ɲɔgɔnna caman kɔlɔlɔ a b'o de las'u ma a bɛ se yɔrɔ dɔ la hakili yɛrɛ tɛ baara kɛ bilen ka d'a kan a tigiw ye o ye u n'u hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛna se yɔrɔ dɔ la u hakili yɛrɛ tɛ baara kɛ bilen a bɛ kɛ i b'a fɔ ko fa donn'u la walima fa yɛrɛ bɛ don u la min ye juin ye o fana bɛ ten o mini ka se yɔrɔ dɔ la o fana bɛ na n'o gɛlɛya kelen ninnu de ye ka d'a kan farisogo ka fɛn tɛ kɔrɔlen tɛ farisogo tɛ taa n'a ye mɔgɔw b'a ta de walasa k'u yɛrɛ nisɔndiya walasa ka sɛgɛn b'u kan walasa k'u yɛrɛ ɲina fɛn caman kɔ don o don n'u b'a ta n'u y'a ye k'a fɔ u bɛ hakɛ min ta n'o tɛ ka u sagonata kɛ u bɛ dɔ fara o kan taalen ɲɛfɛ o de bɛ na ni jɔnya ye n'u b'a fɔ o ma tubabukan na ko addiction ni a tɛmɛn'o fana kan farikolo yɛrɛ mana dɛsɛ a bɛ na ni dusukundimi ye a bɛ na ni biyɛndimi ye a bɛ na ni fonfondimi ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sigɛrɛti fɛn min bɛ tasuma bɛ bila fɛn min n'a kan min o man ɲi mɔgɔ fogofogo ma ni n'a fɔra ko o ye dɔrɔgu ye k'a fara o kan donc taalen ɲɛfɛ a bɛ na n'o kɔlɔlɔ bɛɛ de ye. Sisan an y'a ye k'a fɔ i kɔni i ye caman fɔ an ye olu la mais denmisɛnninw bɛ ka don a la kosɛbɛ kosɛbɛ sisan e bɛ se ka mun fɔ denmansaw ye ou bien i bɛ se ka mun fɔ maliyɛnw ye en général. an b'o de fɔ bi an y'a ye k'a fɔ caman bɔra mara la fɔlɔ sigida la bɛɛ tun bɛ denmisɛnnin kɔlɔsi denmisɛnnin tun ye bɛɛ ta ye nka an bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ ko ko a den n'o dun kɛra mɔgɔ wɛrɛw bɛ den ye sira dɔ kan u b'a fɔ ne ka sira tɛ ne den tɛ walima n'i y'a kɔrɔfɔ a tɛna diya mansaw ye o de y'a to bi denmisɛnnin caman u bɛ don teriya jugu minnu na o de b'u sama ka na n'u ye nin sira ninnu kan o dun b'u dogo mansaw de la minnu bɛ bɔ a kalama n'o t'u mansaw ye olu tɛ mansaw ladɔnniya walima u b'a fɔ k'u ka sira tɛ an kan ka bila an kun na k'a fɔ denmisɛnnin ye bɛɛ de ta ye jamana ka ɲɛsigi de don sini ɲɛsigi de don donc an kan ka denmisɛnninw kɔlɔsi an kan ka hakili t'u la u bɛ don teriya kura minnu na an kan k'olu jateminɛ ni mansa min fana y'a dɔn k'a fɔ i den jogo man ɲi n'i ye mɔgɔ den ye i den nɔfɛ min jogo ka ɲi a fɔ a baramɔgɔ ɲɛna aw den bɛ na ne fɛ yen a y'a kɔlɔsi k'a da kan min bɛ ne bara a sɔn min b'o la ne dɛsɛr'o la n'o kɛra mansa bɛɛ b'a jateminɛ i den tagamaɲɔgɔnw i b'olu kɔlɔsi i kan ka fɛɛrɛ min tigɛ i b'o tigɛ o la. D'accord, an y'a ye k'a fɔ bi ye journée internationale de lutte contre la drogue ye ɲinan ta thème ye jumɛn ye. ɲinan ta thème ye ko ka faamuyali ɲuman sɔrɔ a la ani ka fura ɲumanw ɲini a la faamuyali ɲuman ye mun ye an k'a dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ k'a fɔ nin n'o ye kiribikiribi fɛn ye fɛn sugu jumɛn de don a bɛ na sira jumɛn fɛ a jago kun ye jumɛn ye a bɛ se ka kɔlɔlɔ jumɛn lase mɔgɔw ma n'an y'o faamuya an bɛ sɔrɔ k'a lajɛ fura a bɛ se ka furakɛ cogoya min na mali yɛrɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an y'a lajɛ k'a fɔ kabini san ba yirika an bɛ ɲangini de la dɔw dun n y'a fɔ n ka kuma la tagama teriya jugu o bɛ se ka mɔgɔ dɔw don fili la a bɛna se yɔrɔ dɔ la u b'a ɲini k'a bɔ o b'a sɔrɔ bana y'u minɛ u man k'a lajɛ k'a fɔ k'u y'u tugu u nɛgɛnna walima fili de y'u don a la fɛɛrɛ de kan ka ɲini sisan k'olu furakɛ o de y'a to an bɛ ka kumaw sigi sen kan sisan min b'a to ɲɛmɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ ɲangini dɔrɔn tɛ se ka kɛ ka dɔrɔgu kɛlɛ
minnu b'a min fo k'olu fana dɔw bila banabagatɔ minan kɔnɔ ka furakɛli yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi u furakɛli kama ani u bilasirali kama. donc an bɛ mɔgɔ caman fana ye olu b'a fɔ soit u ka mɔgɔ dɔ b'a min soit u den b'a min soit u dɔnbaga dɔ b'a min mais u b'a fɔ ko u bɛ siran n'u nana fɔ a ɲɛfɔ faamaw ɲɛna u bɛ n'u den minɛ ka taa datugu bɛ ka ko dɔ k'u la aw bɛ mun sɔrɔ ka fɔ olu ɲɛna. an bɛ min fɔ n'i ka mɔgɔ b'a min o kɔrɔ ko tiɲɛni kɛra ka ban nka a b'a sɔrɔ sira jumɛn fɛ jɔn b'a feere a ma i bɛ se ka dɛmɛ kɛ walasa o tigi u k'a minɛ n'i y'a ye nin y'a min mɔgɔ de y'a feere a ma ni e siranna ka o kuma fɔ mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ se ka na don o jɛ la tuguni o minbaga bɛ caya an bɛ min f'u ɲɛna anw ka jateminɛ na bi minnu b'a min o de y'a to an bɛ ka kuma sigi sen kan ka hakili jagabɔ kɛ walasa sariya bɛ se ka falen cogoya min na o kɔrɔ tɛ ko ka min ni yamaruya dɛ nka minnu b'a min n'u kɛra a jɔn ye u bɛ se k'a dɛmɛ cogoya min na k'u bilasira ka bɔ o jɔnya kɔnɔ o de la an b'a fɔ nin fɛn in minbagaw u baramɔgɔw ɲɛna kunnafoni dili de bɛ se k'an dɛmɛ kɛlɛli la minnu b'a feere minnu bɛ don n'a ye jamana kɔnɔ hinɛ man ka k'olu la nka bi an bɛ fɛ minnu b'a min u k'a dɛmɛ u k'a faamuya ka da kan y'o de fɔ n ka kuma la wagati dɔ la caman ta ye fili ye caman ta ye jɛɲɔgɔn juguya sababu ye o de bɛ caman don a la. d'accord kuma laban jumɛn b'i bolo ka fɔ Maliɲɔn. n bɛ segin ka nin kuma kelen in de kan nin fɛn ninnu kɛlɛli ye walasa ka kɛnɛya sabati an y'a ye k'a fɔ kiribikiribi fɛn ninnu bɛ na ni bana de ye hakili caw biyɛn dimi fugonfugon dimi dusukun dimi an dun tɛ se ka jamana in an tɛ yɔrɔ bɛɛ jamana kɔnɔdenw de bɛ se k'an kunnafoni an tɛ yɔrɔ minnu na an tɛ fɛn minnu kalama olu bɛ se k'an labɔ a kalama walasa an bɛ se k'an ka baara kɛ a ɲɛ tan fila ma cogoya min na ne b'o wele de las'u ma. merci.